Baju ye ko don koyi. E kon ta fɔ k'e sigilen bɛ seliji ta la yan nɔ sa. Ne hakili e taara poliso la ka t'u deli. Ka t'u deli yala Pupe ka ko bɛ se ka nɔgɔya cogoya min na. Ne bɛ yen nɔ. E bɛ fɛ ne kɛ mun de kɛ? O tuma na Pupe fa ti e ya. N'a fɔra ko Pupe ye problème sɔrɔ. I ka kan ka t'i da don o kuma la. Yo dɛ. A ma problème sɔrɔ dɛ. A yɛrɛ da problème na ɲini. N'i ye fɛn na ɲini kɛ, i t'o ɲɛnabɔ de. Ne b'i deli sa. I kana dusu bila hakili la. N'a fɔra denmisɛnnin e tɛ se fɛn wɛrɛ foyi la. Nkalontigɛ ni namara kow. Cɛ ninnu ne den don. Mais ne tɛ denmisɛnnin dɛmɛ nkalon kan dɛ. N'a fɔra den tɛ se foyi la. Nkalontigɛ ni namara kow. O ne ko don da fɛ. E ka sabali sa. N'a fɔra ko de ko a filɛ nin ye cogoya min na tan. A ye problème min sɔrɔ. Denmisɛnniya dɔ don. Fili ni fɛn wɛrɛw bɛ se ka na n'a kow ye. E ka sabali sa. Masa ma tɛ ka tugu den nɔfɛ nkalon kan. I b'a to ni a ye nkalon tigɛ a b'a ɲɛnabɔ de. Nka ni e tugura ko nkalon kan est-ce que a bɛ bɔ nkalon na? Est-ce que a bɛ bɔ namara la? Ne bɛ e yɛrɛ ɲininka. Mun de dɛsɛ ko bɛ Pupe la yan? Pupe ye den kelen pe dɔrɔn de. Ni m'an bolo. An kɛlen ka ɲɛnamaya bɛɛ bɛnnen don Ala donni ma. Walasa a kana se ka ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ ta fɛ. Nka n'a fɔra hali bi o bɛ kalabanciya ani ŋanamu la. Pupe ye min kɛ a ma ɲɛ. N'a fɔra ko anw k'a bila ninnu bolo. N'olu nana datugu sisan nɔ. A bɛ se ka fɛn k'a yɛrɛ ou bien a bɛ se ka a yɛrɛ bɔ nin problème kɔnɔ cogoya jumɛn de la? N b'i deli sa. A lajɛ Ala yɛrɛ de kama. I ka fara n kan an ka se ka taa cogoya min na a bɛ se ka bɔ. Pupe datugula o. A ma datugu. A foyi tɛ se ne ma. Hali n'u y'a bila a kɛ san 10 kɛ kaso la. A n'o de ka kan. N'i b'i den fɛ a to k'a mara. Ka d'a kan kelen tɛ se ka den mara. Den ka mara ye yɔrɔ fila de. A bɛ mara so kɔnɔ. N'a bɔra kɛnɛma. N'a y'i kɛ kɛnɛma mɔgɔ la olu fana bɛna n'i d'a kan. A n'o de ka kan. N'i m'a fili n'i m'a ɲini e y'a ba ye o. E ka taa ale ka ɲɛnabɔ. A ka ɲi. Ne ye nin bɛɛ lajɛlen faamuya sa. Ala ka ko ɲɛnabɔ. Ai tigre min chimichama min boy running by me abi chimichama. Baron by. Alle ere mi flavor me abi chimichama. Ai tigre min chimichama mi boy Allah. Why more mo? What? Tawa? Jabaro tinyele. Join me. Fare bila. Ama e faga ne ka faro de. Ama ne faga. Ne faga bien. Itinyele boro. Ai, pache. Me ne faga mare. Me ne faga ba. Che, ala na ki ko ne fala mo. Ni pache ne te buenga sa. E bone era de. Tinyele mai. Che bon dir amen nge ngona de. Me I said no. Me che faga ne ka o ma ya be uno ne fato de ko ne me do ambo che ni ba ti ba no ko tukun ma. Ibi yere la fli ko do. Ibaro. Ni mandala ne bi fe bi mba haram ni ba. Est-ce que kumulu ka kene boro? Itinyele kanye. So barane do fare bela. Chega chega tabaji ni ba sha tinro. Ni ka tabaji ndo. Wallahi ala le haram bi haram ni ba. Chembo angana minge mogola sa chang no ke. Ko mote? Ou ete kuma de me? Este. Wai cha me.
Ibaron kuma ga frida. Kana kina. Keme sai da an black. Cheji mi. Est-ce que lié die maka cheji na kibi. Kasigi mi. Che ora black. E ma tiengo mu wote ngi kata kabo. Che ibaro. Ai no. Kana maka cheji na. No, ai Kana maka cheji la. Keren cheji berta ya. No ni e die isi. Che isi. Muna le ni. Bo. Ai no embla pela. Embla. Lié die maka la. Embla pela sa, che même femme. Che na embla pela kwa. Ai Isabale. Ma kono la. No, voilà, Ibaron. Voilà, Ibaron, nena uma obela. E ma ko ne la. E ma ko jo mume. Bon, iga marambo. Ai suru ya. Ai no ai ma worobo. Suru. Che baro. Ishi kola ko san kola mini. Iti na kun fo. Ife jaman ne de. No, ai wala sira ko en ka kwansira nyugo mari. Bongo afwe chengwe nga se momo kwa. Be sane balu kwa. Be ya fama ala kama ala ni krere kama nete fe ka roe kasla. Ibaro iga glokasa kana na jira man fe kwa. I mabona ere de nya fara ta kan. Ai sra me chakala ko sa. Ne ba to ngi kana ni ga glokasa de yere man fe ta nya fara. Ese ba ni fam. No we ga ya fama. Ne ya. Ya fara. Ya ene wule kana na ko do le bena mila Varantea ne ma jugu fo shifane kaga wuli doron na ta barake ugo bom wo dugo no ko nyenyi na nyo fo alenyana ka kla ko fo atiriga mbonyana ay alam ne katane la jo I agli de jien min fo shida ama min dalika na fora kone ni jien ni beku kan jien to jugu nuku ne teruga banela ne somogo be ga ne korofo ni nche no fe ale la clara na likenela ne daballe bano imana ge mo go fe chugu kana ge mo go fe ga teme yere e ga nkun abe munda nega ala alote da ega parce que ne be miri abe ko munun kila et puis fene ere ni kuma ere jara ne se afo e valeur de ga bulu nyara taro meta ni ya fora muna wallahi debini bitane fene afa no ki ga fara ni fara to wen mo ko mte son parama ati dora nya abe tamu no fa wi sheju la bo usi ga arama di nga ko ta ga se ka so video be bela do bu yere la no te dora nya clip bantemi mo ko korofo ne afia na ya fara la mena de ne kuma resultat e bolo bia maro la ne rebe mini na so ete ne ki ci ne ne baro ko ne ti ko mana gala ci ne ti do lei e ti lo può offle libeche iba ga ko be tomorrow la kadine yere de ga ko mais ne si fui de kala ne ni yere de franchement est-ce que ere dale mala bo farami ni furwa wallahi ne yere ma do ne taro ne yere mo ro de wallahi ko mana gala ci ko ga so dala ama ko la de cinema de
e ni varan ka kanu na i bɛ to a kɔ wa ou bien i bɛ bɔ a kɔ e kɛlen don ka décision jumɛn de ta nin ko ye Lai, ne terikɛ n tɛ se k'i janfa n'i ye nkalon tigi ye dɔrɔn o kɔrɔ n y'i janfa de ne ni Varan ka nin ko in na kɛ a bɛ ka ne tɔɔrɔli mun kɛ on dirait que o de bɛ k'a tɔ ko diya ne ye mun ka di ne ye i ka t'i miiri ka ɲɛ halisa i ka décision kelen ta ne ye n ka décision ta ka ban Varan ka di ne ye wa ne bɛ Varan fɛ. Voilà. Ijo sa ijo ya kilisi. Ne ko mun de kin ha Mun ne la yete mo nya ganin doni. ije na ngati ya ci wala ko mzo bala mte sheshi boyre ije ko ne ka tanga ci Ne te binye ijo sa ya kilisi ba ya kilisi ga mo la ni mane la me se ga ne kona ta doni. e bi ga to ka da mun da lu ka sa fe ti ni ni ngota fu ibe na to muna Ala sa ku problem de ni da. Allah problem bi dala de bi tardo ije ne talo ije ne talo ne Ku be mi deli ala kama. Problem de binala e kele ne bi se ga nya na bo. Ake ala na kira kama igi jo kan nan. I ka problem o tene ɲɛsira la denko kuma mun ni kanuko kuma mun i ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛɛ banna e ka ji ka kalan ne taara kila o tuma jɔn de ta bɛna jɔn ta sumaya de E ki ta into ala kama i ka ne ta nya na bo. n tɛ dɔwɛrɛ f'i ye i tɛ bɔ ne ɲɛ kungo wɛrɛ de la ka girin n'i ta ye dɛ ne b'a la ka taa tɔnɔ jipe de ɲini Fai ne yɛrɛ bɛ k'i ci tɔnɔ jipe kelen yɛrɛ de ma. Ala kama kupe ala ni kira kama ni taara ni na ye ɲɔgɔn ye a fa ko ni ka yafa ne ma ala kama kupe ni na ye ɲɔgɔn ye a kɛ ala n'a kira kama i ka fa ko ne ko k'a ka kɛ Muhamadu kama a ka yafa ne ma ne b'a dɔn e y'a den n'i y'a deli a tɛ ban i ta ma parce que i ko ka d'a ye kupe a kɛ ala n'a kira kama i ka mɔ bolo la ne ko mun de ko halisa de denko kuma in de don halisa min bɛ yen sa o ka jugu ni denko ye ne b'i deli ala kama n'i taara a fa ye dɔrɔn ko ne ko k'a ka yafa ne ma n'a ye min f'i ye i bɛna fɔ ne ye sɔni ne ka delili kɛ o mun de bɛ e bɛn kɛ kɛ e kun tɛna se k'a fɔ ko ne ka taa mɔgɔ deli k'a sɔrɔ ne t'a dɔn ko yɛrɛ kun ye min ye o fana tɛ se ka kɛ o ka gɛlɛn dɛ kupe mun de bɛ yen ne ye min f'i ye e k'a kɛ ten dɔrɔn n'a ye min f'i ye o ko la i bɛna fɔ ne ye tiɲɛ yɛrɛ la mun bɛ yen n'i bɛ se k'a ɲɛfɔ ne ye ne bɛ taa delili kɛ o de kan mais ni ne tɛ se k'o ɲɛɲini k'o ɲɛdɔn fo ne ka taa delili kɛ n kun fɛ ne tɛ se k'o fana kɛ a ka gɛlɛn ɲɛfɔli ma sa a cɛ i yɛrɛ fana ka ko ka gɛlɛn dɛ ne ye min f'i ye e ka taa ci don a da ten a tɔnɔ zepe vɛrɛba de ko ni e ni ne ye ɲɔgɔn ye k'e ka yafa ma ala kama o ye fɛn kelen ya Pupe n'i taara i b'a fɔ tɔnɔ jipe ko vɛrɛba ko k'a ka yafa ma ala kama kira kama patata patati n tɛ taa fɔ ye n'i y'a ɲɛfɔ ye tuma min na n bɛ taa deli o wagati de e ɲinɛna k'a fɔ e ni Amara bɔra k'ale don problème min na san tɔnɔ jipe bolo ni e ɲinɛna kɛ ne ma ɲina e tɛna taa fɔ ko n bɛ taa n yɛrɛ don problème wɛrɛ la bilen diɲɛ kɔnɔ mais Pupe o ni nin tɛ kelen ye sa o ni nin tɛ ɲɔgɔn ye sira la yɔrɔ o fana tɛ ɲɔgɔn nɔgɔn ni ye yɔrɔ Pupe a kɛ ala ni kira kama taa a fɔ a ye dɔrɔn ne ci f'i ye tuguni a fɔ a ye ten dɔrɔn n'i y'o kɛ a bɛ diya n ye kosɛbɛ walayi Pupe i jɔ sa i jɔ i ka ne lamɛn sa ne ko ne bɛ ne ɲininka e mago bɛ convocation de la wa ko convocation fɛnɛ wa bɔ de bɛ ne bolo Pupe e ka taa n'o ye kuma ni solution ye jumɛn ye sa Cɛ i ma te sigi dɛ te bɛ sigi to te wari de dɔ de bɛ ne bolo wa cɛ i b'a dɔn cɛ a fɔ n ye n bɛ te wari d'i ma jumɛn n ka cɛ n bɛ te wari d'i ma i b'a dɔn baro n bɛna mun f'i ye I know i b'a dɔn i mun ka di ne ye lamɛn sa i ka ne lamɛn ne ye wari d'i ma a k'i fa ni baga ma kana fɔ maa ye kuwa ne ni e ni ala de n bɛ fɛ o dɔrɔn kuwa e mɔgɔ min ye wa ne ye hɔrɔn de ni ne ye fɛn di ma a ka di ne e ni ani ala dɔrɔn kuwa n tɛ fɛ maa si ka bɔ a kalama bon ne ta ye ta de ye kuwa ne bɛ fɛ i ka ne minɛ kuwa n ka cɛ kana fɔ maa si ye e ni fila dɔrɔn i bɛ te san i bɛ jitɔn tɔ bila e ne ka cɛ de bon i b'a dɔn wa n ka cɛ ne ye fɛn dɔ ye kuwa ni Mali kɔnɔ kuwa solidarité de bɛ yen hali ni wari tɛ ne kun ni ne donna Mali kɔnɔ
nga se ne be fa lola ka kla ka war soro ka blam me ne amo mu ke mai ko ne se che na mo ka nga sigi dala eske sege me eske ya dote boala baro ini ka malangula be ka ni kuma yi che vraiment I know ni baje ni ta gulo me kayne il faut imaginer quelque chose ben yabi tiena ko me mo be tie ka kla ka tie ke ngalo est-ce que nga fa ma ya fam baro voilà donc baro ici ba mo kelen vinga che mun non ay ni be kuma ko fo ikare la me ka so ni ne klobila oh boni ni mi fo sa est-ce que ni ba ke ska solidarité anga nyon deme e ka siga asa solidarité anga nyon deme voilà c'est très bien bon ngase mais ta chila kana mais il ga premier plan no da to ne ma go futo la premier vernier kli kana nga vernier to ka to ta kli wa ya fama mena sanga yenga joris fugi sa ne bi ko ali sara ne bi sega bu Allah ya reba e ka ta wala ala ba droit traba do ko ni e bara sara wene baronga nyina awo baro akai wala ne ali ekra ne eni nga buti beo do jeni here war dili gon jara ime ala dange daga kisete blen sama kata ka boni dala ben ala ci ha aflen gaga glo kasa bele man fe il faut que ne gata sanga tan ku no ita kil nasilia kuma fare be ga dula fɛn bɛ ka don ne la min ka jugu ni fa ye fɛn min ka jugu ni fa ye tɛ mana fɛn ye dɛ o dun ye jumɛn munna ni muso bɛ cɛ min fɛ a b'a tɔɔrɔ mun na o kun ka ca dɛ a bɛ se ka kɛ i donna ko kura dɔ la n'a sɔmin'a la ou bien i ye ko dɔ k'a la min y'a tɔɔrɔ a kɔni tɛ se ka kɛ ten gansan ne bɛ yɔrɔ min na sisan ne dusukun tɔɔrɔlen don kanuko la cogo min na ala kelen pe dɔrɔn de b'a dɔn ne ko a ma dɔrɔn ni a bɛ gɛrɛnnasigi mun na ani dukɔnɔ ko ɲɛɲini kuma mun fɔli la gɛrɛ na n k'a k'olu de dabila a ka taa baara kɛ ayi o de kɛra ne bolo kojugu ye i t'i miiri diɲɛ fosi de ma ni vara ma min da ne kan fo vara b'a fɔ k'an ka kanu jɔ kanu ko in fana tɛ diyagoya ye koyi n'a ko k'an ka jɔ a y'a jɔ kɛ ko k'a jɔ wa o de joli da ye e kɔni b'a dɔn ne ni vara mɛnna ɲɔgɔn fɛ depuis an fitinin an bɛ ɲɔgɔn fɛ ko o kanu jɔ e bolo n'a a dabilali ko tun bɛ ne kɔnɔ ko ne tun bɛ e ɲininka problème bɛ ne ta la ne yɛrɛ tɛ se k'a ɲɛnabɔ n bɛ ka solution ɲini o la nka e ta ɲɛ b'i yɛrɛ kɔnɔ ne tɛ ka temps perdu la bilen bɛrɛba o tɔgɔ la ara mun ne kɛ mun bɛ yen mun bɛ la mun bɛ ne na e t'a dɔn ka tɛmɛ est-ce que bɛ se ka ko yɔrɔ min na sa ne bɛ se ka ko yɔrɔ la ne y'a jateminɛ hali ni problème ye ze sɔrɔ ne bɛna sɔrɔ ze kunkolo dalen bɛ disi la ka kasi tu trouves ça normal mais c'est normal a kiri de ne n'a m'o kɛ ne ne tɔra bɛna t'o kɛ ni mɔgɔ min a jigi bɛɛ ye ne de parce que ko mana kɛ cogo o cogo a bɛna ɲɛfɔ ne ɲɛna wa ne de b'a dɛmɛ a ka problème na e ta ma juguya n'ale ka mani ta ye ou bien ani e de bɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'a jateminɛ e tɛ mun kɛ ne e b'o de kɛ zena ye cɛ ni muso ka teriya bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko laban t'a la ne y'a fɛn fɛn ye a si tɛ laban a bɛɛ bɛ laban relation amoureuse de ma n'o de f'i ye ne ma fila fɔ ne ko soit i ka zena fɛ teriya i k'a bila ou bien i ni arate n b'i deli ala kama e ka n'o kofa sugu ninnu ɲini parce que ne yɛrɛ t'a dɔn ni ne tɛ zena na taa jigi kɛ mɔgɔ min ne yɛrɛ bɛ se k'a fɔ zena kalifala ne la k'an zena ka bara dura a kalifare la de ne ma kuma gɛlɛn fɔ ne tɛ ko gɛlɛnman yɛrɛ la nin ko in kɔnɔ yɛrɛ ne ko ni ni zena don i ne tɛ est ce que c'est difficile ara a ma gɛlɛn i tɛ tiɲɛ dɔn ne dusu tɛ se ka ne permettre ni e yɛrɛ tɛ ne tɛ muso foyi de fɛ diɲɛ kɔnɔ wa ne ma deli ka muso kanu ka tɛmɛ
A bɛ dɔ i lamɛn n'a sɔrɔ i ma deli ka muso kanu i dusukun na ne ni Ara tɛ k'o ye tiɲɛ ye o sen jɛlen don bolo jɛlen don e bɛ se ka Zena ka teriya dabila ne kama ko in bɛɛ b'i yɛrɛ de bolo sisan i y'a dɔn k'i jɛnna Zena kɔ don min na problème foyi t'a la i bɛ ne Ara wele ok Killa sa kana kɛ ten tɔ sa kana taa tan n bila ka b'i bolo e sɔn ne bila tan Ara